Ni wati kofale imba soro nekenya mugani kele dala goshira bankumana ani Mali fan bela jelefe ambalma bamananka meno Mali kono ani Mali koka anga folini walinyandon obenyeshi awma kasangani awka matrafali kanyeshi Cherifla jabrani soma wasa abise ka famnyal basro anga bamananka kuna fonuna minu mena wala like awi Mali kuna fonu ani jien fan retawla ambi awla donia ka fongoni ok masele bakurba kuna fonuna Jamiatu Ansardini aka bolofara min bɛ Mali kɔnɔna n'o ye ADN Mali ka sanga n'u ka baaraw boloda togo ya n'a ɲɛmaayaso ka laɲini u y'u ka sigiliba ko sabanan ɲinan san kɔnɔna n'o ye 3e convention nationale baaraw ɲɛmaaya tun bɛ Jamiatu Ansardini a tɔndenw ka fara Mali alisilame diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyede Cherif Ousmane Madani Haidara a denkɛ o yeli kɛnɛ kɔnɔ n'o ye Sheikh Ahmed Tidiane Haidara ye ni ye campagne belebele min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin tungalata o kɔlɔlɔ min bɛ sɔrɔ o la tungalata cɛjugu n'o ye duguduguni dugu ye ka taa tunga fɛ ni baara in a bolodara minisiriso min ka baara ɲɛsinin bɛ malidenw minnu sigilen bɛ kɔ kan n'o ye malien de l'extérieur maw ye ka ni campagne sensibilisation ta ka ɲɛsin u ma Bamakɔ sigida 4nan na o filana kɛ an ka bi bamanankan kunnafoniw la kumabaw ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan an da bɛna don minnu na ko walawalaw ye an b'a fɔ an ko aw bisimila foli kurakuraya ka ɲɛsin aw ma aw ka matrafali ka ɲɛsin Cherifla jabrani soma bakuruba kunnafoni kɔnɔna na an da sera ma Jamiatu Ansardini a min bɛ Mali kɔnɔna na ka sangani a ɲɛmaayaso an'u ka gafe sɛbɛnw ye u y'u ka sigiliba ko sabanan n'o ye 3e convention nationale ye min baaraw bɛɛ lajɛlen bolodara ɲinan san 2020 hukumu kɔnɔna na baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛra sibiridon juin kalo tile 27 ani 20 u jabalala bankɔni jankine bugu la Bamakɔ sigida gale la ma caman tɔndenw ka bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛɛ lajɛlen yira kɛnɛ kɔnɔna na baaraw ɲɛmaaya bɛɛ lajɛlen tun bɛ Mali alisilame diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyede Cherif Ousmane Madani Haidara a denkɛ a Seyede Cherif Ahmed Tidiane Haidara yeli kɛnɛ kɔnɔ bonya ani nisɔndiya kɔnɔna na an ka ɲinikɛla Fatumata Yaya Kane n'a ka jatala Baba Keita kɛra baaraw seri u ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamada Asilamɛya dɛmɛtɔ ansaru Mali jamana kɔnɔ ni o ye ADN Mali ye u ka kalo saba lajɛrɛ tako sabanan ni o ye convention nationale ye san 2020 o kuncɛli baaraw kɛra Asilamɛya dɛmɛtɔ ansar section 46 Mali jamana kɔnɔ yan kɛnɛ in sereyara section in bɛɛ lajɛlen tɔgɔlamɔgɔw ɲɛna an bɛ aw ladɔnniya ka fuko kɛnɛ don min senfɛ kɔmaw bɛ u hakilinaw yira tɔn ɲɛmɔgɔw la tɔn yɛrɛ ɲɛtaga koɲɛw siraw kan ka sangani sigi in yɛrɛ nafa ni a bonyaw ye nimisi wasaw sɛbɛkɔrɔ jirala naba ninnu fɛ donc an nana section baara de la n'o ye section de y'an ci kana nin baara ninnu kɛ n'o ye an ka kalo saba sigi ye donc baara minnu bɛ senna o de ye ka se k'a dɔn an bɛ cogo di an ka baara ninnu ɲɛnamaya bɛ a la cogo di an kan ka taa cogo di an kan ka sigi cogo di donc an ka se k'o dɔn ani jamana yɛrɛ bɛ lahala min na n'o ye an bɛ banako kunnafoni min na donc o n'a ta bɛɛ an bɛ se ka baara kɛ o la cogo di ka se ka kɛ jamana ka sariya nɔfɛ an b'o baaraw de inshallah baara minnu bɛ senna an yɛrɛ fɛ yan n'o ye section nationale fana ka baaraw ye minnu bɛ senna n'u gɔma sigilen don olu ka se ka kɛ cogo min na donc olu kɛcogo a ye olu minnu fɔ olu kɔni ye ne nimisi wasa hali bi ni bɛ ne da ko in tɔn in na ani ala ko in na k'a fɔ b'a dɔn n'i bɛ tiɲɛ ɲini ala kora ni baara ninnu don ni ala kuma baaraw ye inshallah wasa baara minnu kɛra kalo saba kɔnɔna na donc o y'olu de ɲɛfɔ an ye komi o baara kɔrɔ tɛ a bolodalen kun don donc minnu sera ka kɛ ani minnu danna yɔrɔ min na donc o y'olu de ɲɛfɔ an ye an kun tɛ min kalama o la an bɔr'o kalama bi ni an y'a ye ko an nisɔndiyara bi sabu jamana bɛ lahala min na bi ni pandémie covid-19 lahala ye k'a ye kɔtɔnninw bɛ se ka bɔ Gawo ka bɔ Tɔnbukutu Mali seleke bɛra ka n'o wele jaabi o kɔrɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la u ye fɛn miliyariw ta u ni n'u ka nafolo la a dili de don o dili kɛnɛ kan laɲini minnu kɛra baara bolodalenw na an nana ye kunnafoni caman dira an ma min bi an wasa min ma kunna wolo mais min bonyana an bolo kosɛbɛ kosɛbɛ i b'a dɔn fɛn min ka bɔ adamaden bolo o ye nafolo de ye
an bɛ nin sanga min na confinement ye adamadenw sigi so ka nafoloko gwɛlɛya mais laɲini fɛn fɛn kɛra nafoloko ra a nana ye bi min sɔrɔla bi a ma deli ka sɔrɔ hali waati tɛmɛnenw na an b'a dɔn ni ansar tɛ jɛ ka dɔgɔ bi ko bɛ se k'o fara ɲɔgɔn kan et puis mɔgɔw bɛ k'a di u nisɔnjɛlen don u walanwalalen don u fari fonilen don. ADN Mali ɲɛmaayaso ye tɔmi sigi a kan k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na ko fɛn min ye kalo saba laban tɛmɛnen ye baara minnu ni olu tun bolodar'u kɔnɔ ko nimisiwasaw sɔrɔla a la ko hali n'a y'a sɔrɔ kɛnɛyako gɛlɛya bɛ an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan nin waati in na o siratigɛ kelen in na u labanna k'u ka bonyamasegin fɔliw kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin nabaga kelenkelennaw bɛɛ lajɛlen ma ni u ka kanu kumakanw kurakuraya an fana karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara ɲɛkɔrɔ. Kalo saba tɛmɛnen na vraiment baara mun kɛra an wasa sɔrɔ a kɔnɔna na k'a sɔrɔ hali n'a sɔrɔla gɛlɛyaninw bɛ a kɔnɔna na ko jamana yɛrɛ cogo fɛ yala an kun ka baaraw an kun y'a caman jɔ sinon an kun bɛ se k'a fɔ an kun y'a bɛɛ jɔ yɛrɛ. Depuis mars kalo na ni coronavirus nana an kun ye baaraw bɛɛ lajɛlen jɔ donc o yɔrɔninw o gɛlɛyaninw yera la dako daminɛw na mais ala ni mɔgɔw yɛrɛ ka limaniya fɛ u ka cɛsiri fɛ yaasa vraiment an bɛ se ka nɔbɔ cogo min na o ye fɛɛrɛw tigɛ u ka comité la ka fɛɛrɛw tigɛ u ka section na bon an kɔni ma se ka gɛlɛya kɔni santi ka ɲɛ kosɛbɛ mais an yɛrɛ kɔni yala a ye gɛlɛyanin don a la dɔɔni mais a ma kɛ gɛlɛyaba ye. An nisɔndiyara kosɛbɛ. Bara ye nimisi wasa sɔrɔla la bana ko in na ta bɛn ani jamana gɛlɛya in bɛɛ an y'a ye k'a fɔ tɔndenw u fari ma faga baara kɛra kosɛbɛ an ye kunnafoni minnu sɔrɔ ka bɔ sigidaw la a y'an nisɔndiya an y'a ye k'a fɔ foyi tɛ se ka ala ko bali ala ko kɔni tant que ɲi b'i la kɔni b'a dɔn foyi tɛ se ka ala ko bali ani foyi tɛ kelen o la an bɛ foli kɛ tɔndenw bɛɛ lajɛlen na ka foli kɛ section bɛɛ la ka foli kɛ sous section na ka foli kɛ comitéw la ka foli kɛ tɔnden cɛman ni musoman ka denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔ an b'u bɛɛ fo u ka wuli ka jɔw la. Sigi bonya n'a karama minɛ tun taara ka kalifa Cherifla denbaya la kɛrɛnkɛrɛnnenya na an fana karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara ni ale nɔnabilala a denkɛ fɛ an karamɔgɔ Seydi Cherif Ahmed Tidjani Aidara nɛgɛ ɲɛ 17 wagatiw la Seydi Cherif Ahmed Tidjani Aidara a ye kalanden ninnu lasɔrɔ ni ka taa baara in kuncɛliw sigi sen kan an karamɔgɔ Cherif Ahmed Tidjani Aidara tumana min na a ye kuma galamanin ta a ye kalanden ninnu tare kosɛbɛ ni ka labanna ka cɛsiri ani jija laɲiniw fɛ walasa laɲiniw ka se ka sabati diinɛ dɛmɛni sira kan nin kɛnɛ kelen kan an karamɔgɔ Seydi Cherif Ahmed Tidjani Aidara tumana min na a ye kalanden ninnu su ka kɛ ala ɲɛ siranya waleyaw kan nin kɛnɛ in kan a ma ɲina ka bonyamasegi kɛ an fana karamɔgɔ ye Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara ka sanga ni a ka su ni tile wuli ka jɔ baaraw ye bɛɛ ni kelenya sabatili la Mali jamana diinɛ bolo faraw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa se jamana yɛrɛ kolosumani waleyaw ma a ka o hakilinaw an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko lajɛrɛ in kun cɛra ni duwawu denw ye ka ɲɛsin Mali jamanaden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ ala deli ala ka sigiliba ko nata ala ko yira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛma na halisa kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an da sera ma bakuruba kunnafoni kɔnɔna na nin ye campagne de sensibilisation belebele bilalen sen kan min hakilina ɲuman bɔra minisiriso min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsin maliden minnu sigilen bɛ kɔkanna ma n'o ye malien de l'extérieur o minisiriso ka sanga ni a minisiri ɲɛmɔgɔw ka baara ye u y'a kanu ka nin campagne belebele sigi sen kan Bamakɔ sigida 4nan na wasa ka se ka kunnafoni lase denmisɛn minnu bɛ wuli ka taa tunga fɛ k'a sɔrɔ a yamaruya t'u bolo ani a baaraw dafalen tɛ wasa ka kunnafoni lase u ma u k'a faamuya k'a fɔ kɔlɔlɔ min bɛ sɔrɔ a la a ma ɲi buna hadamaden ma a bɛ kɛ sababu ye k'i ka buna hadamadenya yɛrɛ k'o ko bɛɛ lajɛlen don galama la nin campagne belebele in kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen dayɛlɛla tɛnɛn don juin kalo tile 22 saba fila ni 20 a kɛra Sɛbɛnnikɔrɔ mairie ba kɔnɔna na an ka ɲinikɛla Sajo Sidibe n'a ka jatala Ibrahima Kulibali Cherifla jabarani so tɔgɔla u kɛra baara ninnu sere u ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamada. Kun min bɛ se ka to Mali sifinɛkaw bɛ se ka kunnafoniya cogo min na minnu bɛ taa wari ɲini duguma sira la ni a bɛ fɔ ma nanzarakan na migration irrégulière ni o ye duguma sira ye a bɛ kɛ sababu ye ka dan caman kari sifinɛkaw ka hadamadenya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fo ka taa se ka u bɔnɔ o niw na o de kadira la Sɛbɛnnikɔrɔ sifin jɛkulu dɔw farala ɲɔgɔn kan min b'a to ka jɛkuluba dɔ sigi sen kan ka se ka kunnafoni k'o cari communiqué king fantan a 4 bɛɛ la fɛn bɛ tali kɛ duguma sira kɔlɔlɔ kow kan. Hakilina in kun ye k'a daminɛ an ka ladalamaw fo ka taa se mairie baarakɛlaw
ani communicatrice shifin jekulu chama shifina kamun be boanga jamana kono kata wari ni jamana wɛrɛ kan duguma sira la kololo min b'o la ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la. Bi lajɛlen a kun ye ka jeunes an jeune denmisɛnninw ka idée ɲuman don an kunna pour que an ka migration idée ninnu bɔ an kunna voyager ka taa extérieur la ko parce que wari bɛ yen nɔ an bɛ se ka to an ka Mali la an bɛ wari sɔrɔ an bɛ bonya sɔrɔ an bɛ hɛrɛ sɔrɔ an bɛna idée don denmisɛnninw kunna pour que u ka se ka migration irrégulière idée bɔ u kunna parce que u bɛna t'u ka vie de détruire k'a yir'u la k'a fɔ an bɛ se ka balo an ka jamana kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ Mali la. Bi sigi association dɔ de nana n'a ye o association a y'a yira k'a fɔ a b'a fɛ ka denmisɛnninw kunnafoni tagamasiraw kan gɛlɛya min ninnu b'a la ani problème min ninnu b'a kɔnɔ olu u bɛ se k'a faamu cogo min na pour que u kana u ka diɲɛlatigɛ bila danger la u kana na taa sa ji kan u kana na taa sa sira la u kana na taa sa bana la ou bien u kana na taa kɛ kasoladen yɔrɔ dɔ la yɔrɔ min t'u sigiyɔrɔ ye donc o information u bɛ k'o de di population ma ne hakili la bi bi in na an ka tagamadenw ni a ka ca denmisɛnninnakaw la kosɛbɛ gɛlɛya min b'u kan a ko kɔnɔ o nɔgɔya tɛ donc an k'a lajɛ a bɛ se ka ɲɛ cogo min na pour que nin denmisɛnnin ninnu u ka t'u sigiyɔrɔ la ka fɛn sɔrɔ u yɛrɛ ye u ka t'u sigiyɔrɔ la u balima min ninnu bɛ yen ni u ka ko bɔ olu bolo ba la u n'olu ka to ɲɔgɔn kan k'u ka ɲɛnamaya kɛ u ka sira sɔrɔ. Maa min tun bɛ kɛnɛ kan ka ale nɔ labila a jira k'a fɔ ko olu ka dɛmɛ tɛ kɔ tigɛ k'a ɲɛsin ni association in ma min b'a to u bɛ se k'u jukɔrɔma dɔɔni cogo min na u ye hakilina ɲuman min ta ka se ka o sifiɲɔgɔnw kunnafoniya duguma sira kɔlɔlɔw kan minnu bɛ taa wari ɲini diɲɛ yɔrɔ wɛrɛw la. Nafa min bɛ nin baara la anw fɛ ministère la c'est que société civile mɔgɔw association mɔgɔw an n'olu de b'a kɛ pour que gouvernement b'a fɛ ka denmisɛnw bilasira ni ladilikan ɲuman minnu ye pour que n'o bɛ tagama u ka taa ni sira jɛlenw ye parce que an bɛɛ b'a dɔn k'an ka jamana ye tagama jamana de mais denmisɛnw bɛ wuli u bɛ taa ni sira minnu ye a kasara ka ca bi kɔlɔlɔ caman de b'a la dɔw bɛ sa sira la dɔw bɛ bana donc a caman n'i y'a jateminɛ nin jakulu ninnu na mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ sɔrɔ a la minnu ye tunga kɛ déjà donc gɛlɛya min bɛ tagama la o b'a dɔn donc an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko olu bɛna kuma min fɔ denmisɛnw ɲɛna ka fara gouvernement ta kan ni partenaires ta kan a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ bɔ tagama cɛjugu in na et puis a bɛ se ka kɛ sababu ye denmisɛnw fana bɛ faamuyali kɛ n'i ye jateminɛ kɛ nin association yɛrɛ baselen bɛ communicatif de la donc denmisɛn minnu bɛ ka kunnafoni di o bɛɛ bɛ yan de donc o b'a fɔ minnu fana ye je pense que olu bɛ se ka ɲɔgɔn faamu kuma dɔ la ka faamuyali kɛ a kɛkun fana ye min ye pour que gouvernement non seulement a bɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna aw kana taa ni sira jugu ye a kan ka taa cogo min na a ye taa ni sira ye mais fɛɛrɛ wɛrɛ jumɛn tigɛlen bɛ gouvernement ni partenaires bolo pour que ka se ka baara di denmisɛnw parce que caman bɛ taa u b'a fɔ baara de t'an bolo o fɛɛrɛ ninnu fana bɛ fɔ denmisɛnw ɲɛna à travers des activités d'information et kunnafoni bɛna kɛ mɔgɔw ye quoi. Ministère ka dɛmɛ fɔlɔ ye min ye an n'o bɛ partenariat min na sisan c'est à dire que nafolo min bɛ d'o ma pour que k'o baara ninnu kɛ Union européenne ka financement de don ani Espagne coopération espagnole mais gouvernement de y'a laɲini k'a fɔ ko o baara in tɛ se ka kɛ ko a ka dan gouvernement dɔrɔn ka baara ma il faut que an ka jakulu fana fara ka jakulu minnu bɛ togoda la donc o nafolo in gouvernement de y'a négociation kɛ ka tila ka bila au niveau de l'association o ka se ka nin baara ninnu kɛ quoi. Sidi ale ye jɛkulu ye ni a kelen bɛ ka sɛbɛnni koro sifinnaka caman fara ɲɔgɔn kan min b'a to u bɛ se ka baaraw caman kɛ cogo min na i n'a fɔ ka sifinnakaw kunnafoniya minnu bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ ka taa wari ɲini jamana wɛrɛ ka duguma sira la kɔlɔlɔ min b'o u la u ka baara ye min fana ye ka se ka cakɛda fana dayɛlɛ k'a di Mali sifinnakaw ma min b'a to u tɛ ɲɛbɔ duguma sira fɛ cogo min na an bɛ wala dɔnna k'a fɔ kɛnɛ in kuncira ni dɔnkili ye dɔnkili min bɛ sifinnakaw kunnafoniya duguma sira kɔlɔlɔw kan. N'an bɔra Bamakɔ sigida 4 na an b'an kunda masigikaw fɛ yen ale min bɛ Joyila mara la masigikaw cɛ ni muso denmisɛn ni mɔgɔbakɔrɔ u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan bonya ni nisɔndiya ni karama kɔnɔna na k'u ka dugutigi 23 ko o sigili baaraw nisɔndiya boloda u fɛ yen n'o ye Abudulaye Kulibali ye ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Badulaye ale de kɛra masigi dugutigi kura ye laada d'u bolo ni dugutigi kura bɛ sigi u bɛ
alkuranɛ sanuma u b'o kalani kɛ ka kɛ tasibila ye ka ɲɛsin maa minnu y'an kɔn ala ka nɛɛma na ani ka dugawu don kɛ dugutigi kura min bɛ sigi alasa ala bɛ se ka hɛrɛ k'a ye cogo min na nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bolodar'u fɛ sibiri don juin kalo tile 27 ani 20 a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra masigi faaba kɔnɔna na ka sanga ni masigikaw a n'a dafɛ lamini bɛɛ lajɛlen laadalamɔgɔw ani mara ɲɛmɔgɔw ka fara diinɛ ɲɛmɔgɔw olu bɛɛ lajɛlen bɔra fan caman ka ɲɔgɔn sɔrɔ masigi kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Abudulayi Kulibali a si bɛ taa san 86 la ale de kɛra masigi dugutigi kura ye an ka ɲinikɛla minnu kɛra baara in seere masigikaw fɛ yen nɔ u ye min sɔrɔ an ka jɛ ko ɲamada masigikaw ka ni dugutigi 23nan a sigili baaraw daminɛna ni alkuranɛ sanuman kalani ye nin ka sɔrɔ ka dugutigi minnu ye ɲɔgɔn kɔn masigi dugutigiya la olu tɔgɔ wele jama ɲɛna fɔlɔ o Memori Kulibali ye u tun b'a fɔ ko Baba Juracɛ filanan Juramori Kulibali sabanan Fiyaduma Kulibali naaninan Mamadu Kulibali duurunan Sitafa Kulibali wɔɔrɔnan Mama Kulibali wolonfilanan Babuba Kulibali seginna Batikɔrɔba Kulibali kɔnɔntɔnnan Famɔlɔ Kulibali tannan Batincini Kulibali tan kelennan Kɛmɔ tan filanan Kɛmɔ Kulibali tan filanan Mamutu Kulibali tan sabanan Bɛnba Kulibali tan naaninan Bele Kulibali tan duurunan Balamusa Kulibali tan wɔɔrɔnan Bamɔ Kulibali tan wolonfilanan Nafilamori tan seginnan Umar Diba Hemori Kulibali tan kɔnɔntɔnnan Bakari Kulibali muganan Amadu Kɔrɔba Kulibali mugani kelennan Yusuf Kulibali mugani filanan Burama Kulibali an bɛna mugani sabanan sigi sisan ni o Abulayi Kulibali bɛɛ b'a fɔ ko Badulayi masigikaw ka wasaden n'o ye wasaden Mamadu Jarasuba ye a nisɔnjalen ni dugutigi sigi baaraw kɛnɛ kan a ye foli ni barikada kɛ ka ɲɛsin dugutigi kura ma nin ka sɔrɔ ka wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila ma a ka dugudenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'u don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ ka sɔrɔ k'a yira la k'a fɔ ko ale ka dɛmɛ ko o tɛna kɔtigɛ la su ani tile an bɔra ka dugutigi sigi kɛ dugutigi sigi masigi dugutigi sigi bɛɛ kɛ min sara o ka tile 40 saraka bɔ a bɛ bɛn o ma donc sɔgɔmada fɛ an b'o saraka bɔ tilegan fɛ seli fana mana seli an bɛ dugutigi sigi dugutigi min sigira bi a tɔgɔ ye Abulayi Kulibali bɛɛ b'a fɔ Badulayi denmisɛnnin caman bɛ yen o t'a dɔn parce que a ye san 30 de kɛ a bɛ Abidjan a ye san 30 de kɛ a bɛ Kɔka mais a nana bi dɔnni y'a wele Ala de y'a wele parce que dugutigiya kalan t'a sɔrɔ dugutigiya diplôme ko tɛ dugutigiya foyi tɛ fo wele de Ala de y'a wele bi a kana kɛ masigi dugutigi ye an bɛ dugawu de k'a ye Ala k'a kɛ dugutigi kunnandi ye Ala k'a kɛ dugutigi kunnandi ye Ala k'a kɛ dugutigi ye min bɛna dugu fara ɲɔgɔn kan Ala k'a kɛ dugutigi ye min bɛ dugudenw bɛn Ala k'a kɛ dugutigi ye min b'a to dugu yiriwali Ala k'a di a ma dugu yiriwali Ala k'a di a ma sini kɛnɛya Ala m'a di a ma Ala k'a di a kɔ ma an ye min fɔ sisan ka fara o kan ni kɛra dugutigi ye i bɛ bɛɛ lamɛn ni kɛra dugutigi ye vraiment se b'i ye dugumɔgɔw ninnu bɛɛ b'i kɔ o dumɛ kana bɛɛ fɔ i kelen kana bɛɛ fɔ i ni mɔgɔw ka jɛn ka mɔgɔw wele a k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ ni kɛra dugutigi ye i kelen kana bɛɛ kɛ se b'i ye i b'a bɛɛ kɛ mais kelen kana bɛɛ kɛ i ni mɔgɔw bɛ jɛn a b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ni kɛra dugutigi ye i kelen kana bɛɛ dun baatɔ bɛ an bɛ a bilasira an b'a bilasira ni hakili ɲuman ye an b'a bilasira k'a fɔ vraiment dugu hɛrɛ n'a bɛ kɔrɔnɔ a bɛ tile bila a bɛ woloduru a bɛ kɔrɔduru Ala k'a d'a ma Ala k'a d'a ma Ala ka kɛ sababu ye bi ani faamaw ka bɛn an kɔni b'a dɛmɛ ne ye wasaden ye ne b'a dɛmɛ dugutigiya nin na ne kɔni bɛ o layidu d'a ma n b'a dɛmɛ a bɛ ɲɛ sira min fɛ n tɛ mɔgɔ ɲɛla dɛ n b'a dɛmɛ dugu ka hakilina ye n b'a dɛmɛ a ka tɔgɔ duman sɔrɔ ni Ala sɔnna ma pour que bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ Badulayi ka tile vraiment o ɲɛna Doila gouverneur ba ale kɛra nin dugutigi sigi seereba dɔ ye min sen fɛ a y'a ɲini dugutigi kura fɛ a k'a bolo di masigi yɛrɛmara kafo maaw ma a n'a fanga bunda maaw bɛɛ lajɛlen jango u ka laɲini bɛ se ka sabati masigi ka ɲɛta hukumu kɔnɔna na ne ko bi vraiment an musajalen don pourquoi parce que u nana min sigi dugutigiya la bi mɔgɔ min don a mɛnna kɔrɔn fɛ a mɛnna Côte d'Ivoire a ye san 30 ni ko de kɛ Côte d'Ivoire dugutigi sara mɔgɔw ye ci bila a ma k'a kana a kana ça veut dire que mɔgɔw darala u dalen b'a la o vraiment dalen ale nana a ma fɛn wɛrɛ kɛ mɔgɔw ye min fɔ a sɔnna donc ça veut dire que masigi dugu bɛɛ de bɛnna hakilina min ye na nisɔndiya min ye na n bɛ Ala tando k'a kira tando
ala duguti kura ka take ka ba hayro ka sigi hero ka wuli hero ala ya samu kuwa mi nala ala ka shidjamo ala ka kene ajemo ala ka sigi hero ka kunya ke hero kala ban kun man danye ka dugu yiriwa kira ka dugu yiriwa an fata ma ka dugu yiriwa ma wa ka dugu yiriwa ala dugu de unso kira ku so ala dugu kishi gara mo ala dugu kishi gara mo ala ka shitana malu kira ka shitana malu ala ka bebe kelemo kira ka bebe kelemo ka do dakelve ka go dakelve nyoji ala ma ko jikiramo ka ayiraula ka fɔ ko maa min kɛlen filɛ masigikaw ka dugutigi mugani sabanan ye n'a tɔgɔ ye Abudulayi Kulibali ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Badulayi a si bɛ taa san 86 la masigikaden don wa masigika ɲɛta o y'a fɛla ko ba dɔ ye k'aw ladɔnnɛ k'a fɔ ko masigi ye dugu ye min sigilen bɛ Bani kɔ masigikaw ka baara kɛta o ye sɛnɛ jago mɔni ani baganmara ye an b'a ɲini ala fɛ sija ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o di dugutigi kura ma ka kɛɲɛ ni masigika ɲɛta n'a ka yiriwa sabatiliko ɲuman. Kunnafoni nasira woro fɛ farafina worodugiyanfan jamana minnu ka jɛkuluba bɛ n'o ye CEDEAO ye ka sanga ni a ma ɲɛma ka laɲini a ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw bila ka na an ka jamana kɔnɔna na wasa u ni malidenw bɛ se ka sigi cogo min na ka fɔ ka bɛn kɛ degun ni gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔna na nin waati ninnu na u da bɛ se ka don la cogo min na lajɛrɛba in kɛr'u fɛ sibiridon juin kalo tile 27 ani 20 u kɔfɛ u jɛra ka gafe sɛbɛ dɔ lase min kɔnɔna na u ye wele bila malidenw ma k'a ɲini mali ɲɛmɔgɔw fɛ degun ni gɛlɛya sɔrɔla kalata min n'o ye wasaden kalata ye wasa segin bɛ se ka k'a kan cogo min na min b'a to degun in fura bɛ se ka sɔrɔ a la nin baara kofɔlen a ɲinina CEDEAO ma ɲɛmɔgɔw fɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma maliden minnu sigilen bɛ mali kɔnɔna na olu ye mun faamuya ni laɲini na u hakilina jumɛn b'u la an ka ɲininikɛla Sadio Abdukarim Sako n'a ka jatala Abudulayi Sogodogo u jiginna Bamakɔ dugu kɔnɔna na u ye min sɔrɔ an ka jɛ ko ɲamada ka taa an ka jamana lahalaya kan n'o ye Mali ye ka sabu kɛ kalafili min kɛra jamana kɔnɔ n'o ye wasadenw ka kalafili ye o jaabi dilen cour constitutionnelle fɛ ni wasadenw dɔ y'a yira k'a fɔ vote a namarala n'o kɛmɛ gɛlɛyaba ye jamana kɔnɔ ani ka taa se kalankɛbaliya jamana kɔnɔ ani lakanabaliya ni bɛɛ ye gɛlɛyaw ye minnu kɛmɛ ka kɛ sababu ye jamana kɔnɔ ni jamanadenw murutilen don kɔsa in na farafina tilebiyanfan jɛkuluba min bɛ n'o ye CEDEAO o ka ciden mun bɛ an ka jamana kɔnɔ ka na sigi ka fɔ kɛ fanga ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa juin kalo tile 18 ka se a tile 20 ma o ni fanga sɛnɛmaw ka sigikafɔw kɔfɛ o dɔ ye k'a fɔ sigikafɔ ko fanga k'i jija o de la ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ani kalafili kuma caman yɔrɔ minnu na ko sigi ka kɛ ka kalafili kura dilan yen nɔ n'u k'a ma élection partielle o de ye hakilina ye min bɔra CEDEAO yɔrɔ ka ɲɛsin jamana ma pour que basigi bɛ se ka na nka ni hakilina in ma kɛ maa caman fɛla ko ye maa dɔw y'a yira k'a fɔ vote a kɛra a ɲɛma dɔw yɛrɛ yira k'a fɔ vote namara dan don. Bon ne bɛ mun f'u ɲɛna CEDEAO tɛ yan ka na k'u bɛna an ka jamana ci k'u bɛna ko wɛrɛ la ou bien ko président ko n'o ye bɛ ka fanfɛla ye quoi non o tɛ CEDEAO ye jɛkulu de Mali dɔrɔn t'a la jamana wɛrɛw b'a la donc fɛn minnu don n'u ɲɛ b'a la jamana ne mankan bɛ ka don a kɔnɔ diyagoya o fana ka na u ka na k'u hakilina fɔ a kɔnɔna la pour que bɛn bɛ se ka sabati cogo min na o fana y'u jɔyɔrɔ dɔ ye quoi. CEDEAO nana a ye mun fɔ n'o ye a ye proposition dɔ de kɛ n'o ye assemblée a ciliko kuma ou soit élection kɛra yɔrɔ minnu na ni sigi bɛ se ka k'olu kan bon ne kɔni hakilina la élection min kɛra maliyɛn bɛɛ b'a dɔn élection in a ma ɲɛ a namarala de a ma kɛ élection ye a kɛra mɔgɔw nomina de dɔw de nomina k'o kɛ député donc alors que élection dabɔra de mɔgɔw k'u ɲɛnata mɔgɔw de ta k'o kɛ député mais ni élection in bɛɛ y'a ye k'a fɔ u y'a yira u ye mɔgɔw de ta k'u nommer k'u sigi donc Mali tɛna se ka jɛn o cogo si de la donc fɛɛrɛ min kɔni b'a la n'u bɛ se k'o kɛ n'o ye assemblée a kɛra assemblée cili o a kɛra élection dɔ bɛ se ka labɛn namara kɛra yɔrɔ min na o donc maintenant ka sigi olu kan n'olu bɛ se ka élection bɛ se ka kɛ ne kɔni hakili la o de ka kɛ o ka ɲi mais ni assemblée kɔni an tɛ nin fɛ. Bon, vraiment, an bɛ CEDEAO délégation an b'u fo parce que nin ye yɛrɛ ko de u nana an b'u fo u ka nali la mais en réalité u ye proposition minnu kɛ k'o ye sorte de crise ye a proposition dɔw bɛ yen nɔ sa a n'an ka constitution tɛ taa parce que Mali sariya y'a jira ko ni élection kɛra ne cour constitutionnelle jaabiw bɔ ni i ma sɔn i bɛ se ka réclamation wɛrɛ kɛ a fɔ ni réanimateur bɛ yɔrɔ min na. Donc n'olu bɔra yɔrɔ min na ni fa olu kɔni ka verdict di ka ban yɛlɛma se ka don la bon ne de CEDEAO mɔgɔw ka kuma don mais olu ko mɔgɔw bɛ ka mankan kɛ ko yɔrɔ élection ma ɲɛ ko ka segin o kan donc o n'an ka sariya soba tɛ taa quoi donc o ye fɛn mun tɛ bɛn jamana nin kɔnɔ quoi ni cour constitutionnelle jaabi bila yɔrɔ min na a bɛ to o yɔrɔ la de parce que Mali fɔlɔma élection bɛ kɛ tantɔ de
parce que mɔgɔ caman fana bɛ k'i plaint bi na an k'o fɔ ɲɔgɔn na ko sonyɛli kɛra namara la en réalité u ma sɔn ma namara. CEDEAO ka ciden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ n'u ye délégation ministérielle ye u ni hakilina minnu bɔra hakilinaw don minnu tɛ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ka fɛla ye maa minnu y'a yɛrɛ k'a fɔ vote a kɛra a ɲɛma k'a fɔ ko sigi ka kɛ vote kura kan k'o ye fɛn ye jamana sariya o b'o sɔsɔli ko fɔ fan dɔ fɛ maaw ko k'olu ka vote a namara la olu fɛnɛ ka maaw dɔw b'a yɛrɛ k'a fɔ sigi ka kɛ vote kan ko n'o de bɛ se ka kɛ sababu ye jamana ka basigi jamanadenw dɔw fɛnɛ ka hakilina ye k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn min yira o ye jamana marabaaw yɛrɛ ka dɛsɛ de ye. CEDEAO mɔgɔw ye u k'a bila u kunna k'a fɔ ko jamana in yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ninnu de tiɲɛnen don a bɛɛ ye namaratɔw de ye namara de ɲɔɲalen don jamana kɔnɔ u yɛrɛ y'a dɔn u yɛrɛ y'a fɔ donc u bɛ se ka fɛɛrɛ min ɲini a la o k'o ɲini a la an bɛ min dɔn o de y'o ye mais k'a fɔ k'u bɛna ni fɛn dɔ ye an b'a kɛ cogo min na olu tɛn'o fɔ ninnu anw ɲɛna yan koyi u yɛrɛ de b'a dɔn u ye namara kɛ u bɛ se k'a dilan cogo min na u k'a dilan ten an bɛ min dɔn o de y'o ye et puis élection ko nana sɔrɔ jamana in yɛrɛ ɲagaminen don wala u y'an mago sa yan an denw tɛ taa ekɔli la a ka ca kalo 6 ye o dusukasi banna baara tɛ yen foyi tɛ yen chômage ɲɔɲalen bɛ jamana kɔnɔ sécurité tɛ yen bɛɛ b'o kalama jamana in kɔnɔ maaw tɔɔrɔlen don u ni na u tɔɔrɔlen don u sigidaw la. Jamanatigi a sɛgɛnna cɛkɔrɔba don a sɛgɛnna a kɛ nege banna a nege banna mais o tile fɔlɔ ye dɛ mais bibi na o tɛ sisan ye quoi parce que la mun na an fantan minnu bɛ yen nɔ an tɛ k'an dahirimɛ sɔrɔ tɔɔrɔ bolo quoi tɔɔrɔ jumɛn don jamana kɔnɔdenw kɔngɔ b'an kan an bɛ ka ɲɔgɔn faga tuguni an bɛ ka ɲɔgɔn faga an bɛ ka ɲɔgɔn lajaba a kɛ fɛɛrɛ ɲini a kɛ solution ɲini olu la quoi n'a dun se ka olu solutionner dun a kɛ fɛɛrɛ ɲini k'a di mɔgɔ ma min bɛ se ka solutionner quoi. CEDEAO ka ni ciden n'o ye délégation ministérielle min b'an ka jamana kɔnɔ u bɛ hali bi wulikajɔ la jamana marabaaw ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ walasa basigi u bɛ se ka sɔrɔ jamana kɔnɔ cogo min na n'o ye Mali ye. ɲinɛnya a san 8 ye san o san nin waati n'a ɲɔgɔnnaw mana se ka sanga ni Mohamed Madani Haidara ale kɛlen k'an kɔn daba Ala ka nɛɛma na o kadara kɔnɔna na jɛkulu min sigilen bɛ ka tɔgɔ kɛ Ayatun Din International u y'a kanu ka alikuranɛ kalan belebele ko labɛn jumadon Marseille dabilenninkaw fɛ yen nɔ wasa k'a ɲini daba Ala fɛ Ala bɛ se ka badabada dali nɔgɔya Mohamed Madani Haidara ale ni Cherifla fure bɛɛ lajɛlen cogo min na ni alikuranɛ kalan belebele in kɛra maaba caman yeli kɛnɛ kɔnɔ ka bɔ Marseille dabilenninkaw fɛ yen nɔ an ka jɛ k'an ɲamada maa dɔw ka dantigɛli min lasera an ka ɲinikɛla Lutu Sidibe ka kuma galamaw la. Juma o juma an bɛ kuranɛ jigi kɛ ka yasin kalan ka a ŋaniya ɲɛsi dinɛ ɲɛnamaya hakilina dɔ ma ni ze an ye hakilina min sɔrɔ o ye an karamɔgɔ Haut Conseil président Alhaji Usman Sherif Madani Haidara ale denkɛ Sheriful Madani ko an bɛ kuranɛ jigi kɛ ka yasin kalan kɛ ka dalayilu kalan yalasa Ala ka nɛɛma s'a ma ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen donc bi ta sigikun kun y'o de ye ma an bɛ Ala fo ka Ala barikada a kun cɛra hɛrɛ la an bɛ dugawu kan karamɔgɔ ye Ala ka ɲɛmɛ a la Ala ka mankɔrɔ Ala ka sini kɛnɛya di an n'a ma Ala ka ko in laban ko ɲuman nɔgɔya an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen an bɔra ka dugawu minnu kɛ sisan yarabi ama Ala k'a minɛ ni Ala ka bonya barikama ye et puis an bɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen fo an b'an ka tɔnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo association El Hatul Din Mali kɔnɔ Mali kɔ kan minnu bɛ jamana kɔ kan k'a daminɛ Faransi fo ka taga diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na Faransi kelen tɛ diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen de don ka da kan international de don mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ yan k'a daminɛ Bamako sigida fɔlɔ fo sigida laban n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye minnu sen kɛnɛ sɔrɔ minnu sen ma kɛnɛ sɔrɔ an b'a dɔn bɛɛ lajɛlen ŋaniya ye kelen ye Ala ka sababu ɲuman k'an ye an karamɔgɔ Ala k'a mɛn an ɲɛfɛ Ala k'a ɲɛ mɛn a la. Mɔgɔ bɔra ka na kuranɛ jigi na bi an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn an bɔra sisan ka kalan min kɛ n'o ye yasini siɲɛ 41 o sigiyɔrɔma 41 an ka jɛkuluba ye n'o ye association Hayatou Din International ka yasi kalan bi juma in na ka ŋaniya ka bɛɛ tɔkalo tile 19 ma ka bɛɛ bi juma ma an y'a kanu ka kuranɛ kalan min ka ɲɛsin an balimakɛ
ana an jɛɲɔgɔn kɛ n'o ye Mamadu Madani Haidara ye n'an ko Fancini min sara k'a to Ala ka diinɛ sira jɛlen kan ka su boli Ala ye ka tile boli Ala ye ka bajiw tigɛ Ala ye ka kulubaw yɛlɛ Ala ye Ala jati kosɔn bi wajilayi taala anw fɛnɛ y'a ye ɲuman sara o tɛ makun ye ni mɔgɔ hakili ma to su la hali ɲɛnɛmaw an bɛ ɲinɛ olu kɔ ale min fatura ale de bɛ tiɲɛ kɔnɔ bi anw de bɛ ngalon so bi ale min bɛ tiɲɛ kɔnɔ ale mɔgɔ bɛ mun na anw ka dɛmɛ ye mun ye an bɛ kuranɛ min kalan an bɛ dugawu min kɛ an bɛ Ala wele min kɛ ale mɔgɔ b'o de la bi surtout ka bɛn a ka fatuli san 1 dafalen ma san yɛlɛma ma donc an bɛ dugawu de kɛ Ala ka kuranɛ kalan min kalan Ala ka hinɛ s'a ma mais nin bɛɛ sababu sɔrɔla joni na o ye Cherif Madani Haidara ye an bɛ Ala deli Ala ka badabada dali nɔgɔya Fancini ani alisilamɛ fure bɛɛ lajɛlen o de fana b'an sɛnsɛn ka taa farafina ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la minnu bɛna lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Konowarekaw ka jamana ɲamakɔrɔ Laurent Kudu Gbagbo ka denmisɛnnin sɛbɛ Charles Ablegude ka daminɛ ntɛnɛn na ka taa se araba mɔ Fatou Bensouda CPI a kiri ɲɛma y'a yirali min kɛ kiri ɲɛma tɔw la k'a fɔ ale ma diɲɛ ni u bilali ye da bɛna don o ko de la k'o jateminɛ ko kura. Fatou Bensouda don min na Laurent Kudu Gbagbo ani Charles Ablegude bi labila kiri ɲɛma tɔw fɛ a y'a yira k'a fɔ u ma jateminɛba kɛ ale ka danganiyaw la ni ka maa ninnu labila k'a ye k'a fɔ kalata kɔfɛ mankan min kɛra sababu ye ka maaba saba bɔnɛ ani na Konowari jamana kɔnɔ san 2010 ni 2011 cɛ ko u nɔ foyi ma ye o la ko kiri ɲɛma tɔw ma jateminɛba kɛ a la o kumana nin sen Fatou Bensouda b'a fɛ de ka da don hali bi ko in na min bɛ se ka to jaki ninnu bɛ se ka sidɔn ka maa ninnu minɛ u ka kɛlenw mɔ san 2010 ni san 2011 kalata kɔfɛ mankan senfɛ. Laurent Kudu Gbagbo a n'a ka denmisɛnnin sɛbɛ Charles Ablegude ntɛnɛn ni araba o sigi min bɛ kɛ diɲɛselikɛla ni setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI la a ma jira k'a fɔ wajibi u ka ye kɛnɛ kan ka sabu kɛ bi in na ɲɔgɔnkunbɛnw caman bɛ ka kɛ bɔlɔlɔ jabaraninw de la ni o ye visio conférence ye ka sabu kɛ coronavirus bana min bɛ yen mɔgɔw man ka dorogo ɲɔgɔn na o kumana ntɛnɛn ni araba in kiiri ɲɛmaw ma na jateminɛ kɛ Fatou Bensouda ka danganiyaw kan n'o y'a sɔrɔla maa filaw ni weleli ka kan da ka don kiiri la ko kura o fɛnɛ na dandigɛ. Burkina Faso jamana kɔnɔ denmisɛnnin bi 93 denmisɛnnin minnu bɛ kala damɔ gendarmeya bina k'u ka olu de gwɛnna ka bɔ kalan in na nin kun y'o san filanan de ye gendarmeya kalankɛso la ka sabu kɛ u bɛ kala la yɔrɔ min na u ka dɔnta bɛ ka kawuriya yɔrɔ min na centre de formation k'u ye yen bila gendarmeya kala tɛ taa farikolo ɲɛnajɛw minnu kɔ i n'a fɔ taamabaw u y'u ban o dɔw de mɔ ko in yɛrɛ a gwɛlɛya daminɛna san 2019 daminɛw de la ma min na ni gendarme denmisɛnnin kalanden ninnu bɛ senna taama la sira kan ka sabu kɛ o y'u ka kalansen dɔ ye mobiliba daji doni mobili dɔ de nana don u tula sirada la ni ka kelen mɔnɛ ani na ka maa mugan ɲɔgɔn na jogi minnu kisira sa olu de nana wuli ka jɔ daminɛ gendarmeya bina k'u ka u kalandennama ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye ni k'u ka kalankɛyɔrɔ bila jamana ɲɛmaw yɔrɔ nane jateminɛ kɛ sa ani lakana ɲɛmaw k'a ye k'a fɔ denmisɛnninw u ye nin wale min kɛ nin ye surasiya tɛ taa ɲɔgɔn bonya kɔ ɲɛma bonya o de bɛ surasiya bina k'u kan denmisɛnnin 93 jɛnkɛra n'a ye k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen bɛ gwɛn u ka kɛ ka maatɔw ladi a ka dɔn k'a fɔ n'i ye faso fini ta ka ban bɛɛ e kɔni n'i ta kɛ sariya bonya de ye. Senegali jamana kɔnɔ togoroko maa min bɛ yen ni dɔw ko Imorisi ko Samba Sin a kamalenya cogoya ye ko kuca ale bilama kɛmɛ ɲugun dɔ fɛn ye ka sabu kɛ coronavirus bana bɛ deli k'a minɛ k'a bila kabini o kɛra sigida la bɛɛ bɛ ka ɲugun a la a si bɛ san 40 san 9 na maa dawulama don togorokomaw la Senegali tile 20 a y'o de kɛ furakɛli gwɛlɛ la a yɛrɛ ye a jira k'a fɔ ale ka bana dilan dakuma maa 5 de kun bɛ ale dafɛ ye lapidaninzu la nga maa 5 bɛɛ lajɛlen sara k'a to ale kelen ye a ko don laban yɛrɛ ale kɛlen k'i kinibolo lajɛ k'a ye maa ta kɛrɛfɛ ka numanbolo lajɛ k'a ye k'a fɔ maa ta kɛrɛfɛ k'o don k'ale siranna a ko nka ko bi maa caman bɛ yen coronavirus banabaatɔw la wali kelen minnu kɛnɛyara u degun bɛ bi Senegali jamana kɔnɔ ka sabu kɛ u kɛmɛ ɲugun dɔ fɛn ye u ka sigidaw la
o kumana kwa manga mo ka nyugun banabato koro kɛnɛyalen la dɔw yɛrɛw be yen n'olu tora k'ale ye kɛnɛyaso la barata kɛnɛyalen u bɛ ka siran u yɛrɛ mɔ ten sigiyɔrɔ minnu kun bɛ a la Senegali jamana kɔnɔ bɛɛ kɛn bɛ k'i janto i yɛrɛ la maa si t'a fɛ i n'a ka doroko ɲɔgɔn na bilen a ko ninnu ye walew minnu man ka kɛ Senegali jamana kɔnɔ o kumana k'a b'a ɲini jamanadenw fɛ coronavirus bana ye maa minnu minɛ ka tɛmɛ u kana ɲugun u la. Tunisie kaw fɛ dugu min wele ko Tatawin dimanche a denmisɛnninw bɔra ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye ka pinaw jeni ka sabu kɛ k'u mago bɛ baara la a bɛ Tunisie woro dugu yanfan de fɛ a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ nisɔngoya kɛnɛw bɛ ka sigi sen kan Tatawin na jamana woro dugu yanfan in fɛ ka sabu kɛ denmisɛnninw gɛn bɛ ka siraw tigɛ mobilibaw bɛ tɛmɛ sira min fɛ ka taa gazi bɔ yɔrɔw la ani taji bɔ yɔrɔw la El Kamour ani Tatawin cɛ kilomɛtiri 100 ni kilo 60 ye denmisɛnninw de kalenga de do ko fɔ o gazi bɔ yɔrɔ n'o taji bɔ yɔrɔw k'u ta baara la ka sabu kɛ tɔgɔnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛ dɔ la san 2017 nisɔngoya kɛnɛw sigilen kɔfɛ senga marabolo ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ jɛngɛra ni denmisɛnninw ka laɲiniw ye denmisɛnnin minnu bɛ baarandanya la k'u caman da k'u don taji bɔ yɔrɔ ni gazi bɔ yɔrɔ cakɛdaw la u ka se ka fɛn sɔrɔ u yɛrɛ ye ka dɔ bɔ baarandanya la Tatawin dugu kɔnɔ nka o de ma se ka kɛ sebere nisɔngoya taamabaw u ka ɲɛma minɛnen de kɛra sababu ye ni dimanche o dugu jɛ denmisɛnnin tɔw wulila ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye u ye siraw tigɛ ka pinaw jeni lakana tigilamaw nane gazi fili u ka u y'o tajuru sara bere bolo da ni gabakuru ye ale bɛ o Tunisie jamana kelen kɔnɔ k'a ye sasaya da ni o ye jamana ɲɛmaa ye maa bɛ se k'a fɔ Emmanuel Macron kabini jɛngɛra n'a ye Faransi ko maaw bɛ se ka bɔ kɛnɛ mɔ sa déconfinement a ye jamana ɲɛmaa gale min bisimila ka bɔ jamana wɛrɛ la o bɛ kɛ k'a ye sasaya de ye Tunisie jamana ɲɛmaa ntɛnɛn juin kalo tile 22 k'a ye sasaya da a bisimila la Faransi faba la Paris Emmanuel Macron fɛ maɲɔgɔnya bɛ boli fɛn minnu kan o ye Tunisie jamana ni Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ siraw bɛ se ka kɔrɔ dɔn cogo min ani Libi min ye danjɛbɔ ɲɔgɔn jamana ye Tunisie fa fɛ lakanabaliya min bɛ yen u bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ o baaraw la cogo min nin bɔɲɛ in a kun fɔlen kun don kabini février kalo tɛmɛnen nka coronavirus bana de nana kow bɛɛ lajɛlen nɔɔni ni taama in bɔra a juwa kɔrɔ a senfɛ u bɛn'u da don jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ cakɛ ɲɔgɔnyaw la Libi jamana manga o kɔlɔlɔ bɛ yɛlɛ Tunisie jamana ka bɛɛ b'o dɔn ka sabu kɛ Libi ni Tunisie tɛnkun bɛ ɲɔgɔn na Tunisie yɛrɛ ni Libi danjɛ min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a danjɛ kundala ye kilomɛtiri 460 ye wa lakanabaliya ɲɔ ɲɛnen don Libi jamana kɔnɔ cogo min o bɛ kɛ sababu ye ka Tunisie jamana sɔrɔ siraw lanɔgɔ ni ka nazaraw minnu bɛ munumunu zalo kɛ Tunisie jamana kɔnɔ n'o bɛ kɛ sababu ye ka Tunisie wagande giriya ka olu fɛnɛ sen zumaya Tunisie na la. Madagascar kaw fɛ juin kalo tile 26 o ye olu ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli sankumɛ ɲaɲaninw ye nka nin sen u bɛna lajɛ ka tori ka bila octobre kalo tile 14 na ka sabu kɛ coronavirus bana ko ye o octobre kalo tile 14 fɛnɛ ni fɛn min bɛ bɛn donba la o ye fanga kunfɔlɔ min sigira sen kan kuma min na ni marabaw bɔra jamana kɔnɔ nazara fanga o bɛ bɛn n'o donba de fɛnɛ ye Madagascar kaw fɛ hali n'o y'a sɔrɔla ko coronavirus bana bɛ yen o ma bali darapo ka felen bala fan caman fɛ Madagascar darapo ka jɛma jɔ ni ka bilenman ni binkɛnɛ banamini o kɛrɛda fɛ nka darapo in man ka dan dɛ ka sabu kɛ maa bɛ mana Madagascar ka denw na olu dɔw ko ani Angleterre darapo cogoyaw de ye kelen ye don min na Madagascar kaw b'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta u y'a lajɛ ka jɛkulu dɔ de sigi sen kan jɛkulu min bɛ hakili jagabɔ kɛ ka na ni darapo cogoya ye a n'a ɲɛw min bɛ se ka to u ka jamana bi dɔn ni o ɲɛw ye bɛn nana kɛ nin darapo in de kan k'a fɔ k'o bɛ kɛ Madagascar darapo ye nka kɔfɛ dɔw labanna ka jira k'a fɔ a ma olu kun minɛ o taa ni ka seginw kɛra a da la yanni Madagascar ka denw ka diɲɛ ni a ye. Coronavirus walma COVID-19 a bɛ an ka jamana kɔnɔna na k'an yɛrɛ kisi k'an yɛrɛ tanga k'an nɔfɛmaw k'olu fana kisi k'u tanga o bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlo na min na bɛnna kunnafoni di so ɲɛmɛ so fɛ ka sangani ni kuma ye k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛn.